Ni te fɛ denmisɛnnin ma ka fara nin tulo b'a la. I love you, baby. Je t'aime. Morogo gagné. Jigi sa. E bi sigi a fania. Cɛ ŋo ne bɛ ka na information de d'i ma. Ne ka sira foyi t'i ni ka information na. E delila ka cɛni fɔ depuis wolola. Ni ba cɛ n bɛ ka na kuma min f'i ye. N y'a ta sun kɔrɔ de. Information yɛrɛ de bɛ ne bolo. Mais n ko n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye. E b'a dɔn ne ye den qualité min ye ou bien? I sigi. Mais ni kuma ɲanama ma bɔ i da. Tu auras affaire à moi ici. Ok. Avant de commencer, coucher kelen yango mene folo. Mais ka coucher de ema ego mene ko information. Est-ce qu'il y a femme? Tiens, ni ba tiens me kana information min di ma. Information gela ne ro re. Mais Jazo ne ma fi na on était barala ya no aw kama. Ah, information abi yere de intéressé. Ne abe mɔgɔ min intéressé jamana in kɔnɔ yan o ye e de ye. Donc n'i bɛ couche di kuma caman ba nin dabila. E yɛrɛ b'i yɛrɛ la fɛngɛ couche kelen ni k'o mɛnɛ joona n'a kisɛ da i tɛgɛ. Ni minɛ ba ye. Mais Jazo i b'a dɔn dɛ ni n ba cɛ i ma deli ka n kale la wɔrɔ mais n'i ma kuma ɲɛnama fɔ n b'i faga n ka couche nɔfɛ i bɛ ne dɔn ne cɛ. Fais dire. Kuma jona. Kushi duma tigi. Amorogo. Cɛga ni kushi in cɛ a b'a kɔnɔ. Kuma ba ye kuma. Ni ba cɛ n bɛ ka siyansi duman yɛrɛ de sɔrɔ quoi. Siyansi duman. Borogo. Info min bɛ n bolo. O de ye aw ka bisi ni jɛmani. Bisi jɛmani min bɛ carré kɔnɔ yan fɛ. A ye bali de ta. Bisi jɛmani jumɛn? Cɛ fa bɛ kɔfɛ carré kɔnɔ yan fɛ sa. Kɔfɛ carré kɔnɔ bisi ne ka mun b'o la? Cɛ i ka fɛn b'a la dɛ. Ni ba cɛ ko mɔgɔ min ye kɔnɔ da la o bɛ k'i ban k'a ta tɛ den. Cɛ i tɛ kuma ɲɛnama fɔ Jazo. Ne ka kisɛ de f'i ye information. N y'a ta sun kɔrɔ de. A gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ kɛra min ye. A ka gɔrdɔn de bɛ fɛ k'a bila fa in na wa. Cɛ l'exige ninnu ta mɔgɔ t'o ɲa sa. O ma kɔnɔta fɔlɔ la ale de la. L'exige k'a to yen a ka lafiya walasi. O de ye ne yɛrɛ dabaliya ban. Dɔw wɛrɛ tɛ k'i denmuso ye kɔnɔ ta i bɛ bagɔ ma k'i b'o gɛn ko k'o bila kɛnɛ ma. Non vieux min bɛ ko dɔ kɛ a ɲɛnama tɛ. Ni sera nin bɛɛ ma. Wa problème yɛrɛ ye fɛn min ye jo min ye bali d'a la o jo de y'i ban k'ale ta tɛ den ye wa. Ne y'o bɛɛ faamu mais sisan ne bɛ fɛ ka min f'e ɲɛna de o bisi jumɛn de bisi go jumɛn de don. Cɛ kana n'i yɛrɛ la kalabanciya sa. Jazo. Non, arrête, pardon. Pardon, ça pardon. Allez. Cɛ Morogo yɛrɛ i position ma ɲi. Ne tɛ impoli la dɛ. I bɛ na i bɛ n ka couche minɛ k'o min k'i sigi manamanakan fɔ la. Den jɛmani kɔnɔma don, den jɛmani kɔnɔma don. O ma o den jɛmani tɔgɔ tɛ se ka fɔ de wa? Komi i yɛrɛ ko ten, n b'a bila ka jigin sisan. Majo de don. E yɛrɛ b'i yɛrɛ kɛ komi e t'a kalama. Majo jumɛn? I ka go majo o de ye kɔnɔ ta. Ne yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ e yɛrɛ de ma kɔnɔ da la. Jazo. Donc e bɛna ne ka couche minɛ ka na manamanakanw de fɔ ne ɲɛna tantɔ wa? Mais nin ye manamanakan nin ye ko majo i ka go ye kɔnɔ ta o ye manamanakan. E tɛ ne dɔn wa? Nin fana min? Nin ye mun ye cogo di? I tigɛ bɔ yen nɔ. Inconscient. I ye couche min tantɔ nin y'o bɛɛ sara de. Morogo mais ne ye information bi ci da la dɛ. I ka sira bɛ ka information na. Guloki bɔ. Nin ma. Sogo min bɛ ka taa ne di ma o de don. Nafiki den. Sigida in bɛɛ bɛnna ka kɛ nafiki ta ka bɔ.
Te na fiki den wɛrɛ kɛ bila dame jɔni. Repo. C'est comment? Ça va un peu. Ça se passe bien? Donne. Ito ka na ka information de. Mun ne be? Tiɲɛ don. Nka n tun bɛ fɛ ka danaya de ɲini mɔgɔ ninnu kan. N ye mɔgɔ 2 bɛɛ ka danaya sɔrɔ, mais kelen ta ka girin yɛrɛ de. Kelen ye Disi ye, kelen tɔgɔ Dure. Disi kɔni, ale kɔni ale ka confiance sɔrɔla yɛrɛ. D'ici. Ça fait plusieurs fois que je aimé. Je pense qu'il y a des green, on dirait. Chef, il est capable de tout, N'est-ce pas? je t'assure. En plus, mais Dure dit ne, ale ka kifin dɔɔni, ka kifin yɛrɛ de. Donc, ma confiance ba sɔrɔ ale kan fɔlɔ quoi. Mais n bɛ ka essayer k'u 2 bila ɲɔgɔn na de. Bah, parce que dɔ bɛ terrain in kan wa ko Morogo. Décembre olu de y'u ka feere kɛnɛ ye. Donc n bɛ ka essayer ka Dure n bɛ k'ale ni fɛngɛ Disi bila ɲɔgɔn na quoi. Donc pour que i se ka confiance yɛrɛ sɔrɔ. Entrez. Aïcha. Ah, grand frère. Ah, ça c'est une belle surprise ça. Coquin. C'est Wala rafsa. c'est une surprise qui est là. Nen na nan terim so representer la wa. Ok. Nen ni amanga ko bela jeni ga no fe. Ata ko fushi dogo na ne rete ga ko fushi dogo ala. Wala ni terim so sebe bali. Allez trop. Ato ko Maju. Maju un grand frère de frère. Ça va? Ça va. Coquin. Ah, là c'est bien. Teriya ka di dɛ. Wala. I ko ko ni daga wuli yɛrɛ de. Ndaga wuri yɛrɛ do. Wala. Mɔgɔ sɛbɛ bari do. Wa bi mɔgɔ respecte hein. Hey. Wala grand frère. Ibara. Wala. Grand frère udung la. Ni ka weekend jara kui. Ye war min di ma ni tara abbe dun fini na wani fini na ma bolo soro. Udung la an tara bitigi min na ke e akili ta la fini qualité ɲanama de kun ye nɔ. N tara n ye fini san. Mais grand frère. Grand frère. Aïcha. Ne b'a kun b'e fɛ o mais e tulo tɛ ne la. Aw, Aïcha kiri la. Tiɲɛ na grand frère i yɛrɛ i fana ne. Mais ne hakili la, n'an ye Morogo sɔrɔ dɔrɔn, olu 2 bɛ sɔrɔ olu la. C'est pas comme ça. Ah bon? Morogo ne tɛ feere kɛ u 2 bɛɛ. O de bɛ feere mun fɛ. Donc o de ka dealer u 2 bɛ o de ɲini. N'an y'o minɛ comme je pense qu'an b'ale to yen. N'ale minɛ dɔrɔn o ye circuit fermelen de ye. N'a sɔrɔ vendeur de tun ka ca, donc on peut le faire mais. Bon, vendeur ka ca dɔɔni, mais fɛn que mɔgɔ 3 ou bien mɔgɔ 4 ɲɔgɔn. Mais min yɛrɛ kɔ ka girin dɔrɔn yɛrɛ feere la, o ye Morogo ye de. Parce que il paraît qu'ale ka sugu de ka ɲi kojugu. En plus, ne bɛ ka dɔ fɛnɛ tɔgɔ min sisan tile filɛ na ko danger. Tiɲɛ yɛrɛ kɔni na n tɛ ka de ɲɔgɔn kɛ. N bɛ fɛ k'ale fɛnɛ ka ko ɲɛɲini dɔɔni. Donc, il y a une fois ça, tu fais tout possible pour que les informations sur de A jusqu'à Z. Il y a combien?
Et fais très attention. D'accord. Ces gars-là sont très dangereux. Donc nous pourrons kalama kibu tela. Nous chocolat drone. Ils ont ça dit ils sont en faux pour vivre. J'ai compris. C'est pour cela c'est-à-dire on a demandé du temps pour l'année et de l'année mission. Tu me fais comprendre. Donc il est là. D'accord. Demain, je vais te faire une formation d'Obenbolo pour le faire 10 mois. Pour y évoluer. On peut être là. Bien que il y a quoi ni erreur. Parce que en vrai de vrai, si ça enchaîne ici, à Tchena quoi. C'est tellement pourri. Tu peux même pas imaginer que ni en jeunesse idée quoi. Donc on est obligé de nous cogner hakili là. Parce que un boulot dans nous pour pela jelling seka. Quand tege dans nous l'angoulou nous bec. D'accord. Tu peux compter sur moi. Problème tal. Merci. Repos. Ande ve shuga ko gantu kenama. Ifo ganga tana senaga tili yanka atampuru Aisha, utilera de. Atana tara. On a ça. Atana tara grand frère. Ma jana tara. Aisha. Tu vas te faire. Ini jine dumbo. Ne te muso. Ale de kodu. Como foi negar muso kodu? Grand frère va tili rare. Comme ouais bidoro afaki muso. Ali tanya ni. Aisha ni muso. Ni grand frère jane jarabila ni sele. Madri de santore. Aisha. Ni mu fi ni koy mu. Hey. Na manyana bodro ele nje muso. Grand frère. Ima fani te muso ya. Adina ko na loso. Na dana ne te muso ni. Yo muso so. Apa? Eki ke tu. Aisha. Kau ni sa grand frère. Ama gitu. Kame. Bye bye. Chérie, chérie, ɲɛ bɛ na. Nafa mun bɛ ka mangere sigida la. Donc mun kana nɛgɛ de ta. Ni ba cɛ n bɛ dɔ den bolo kari. Ne na ko t'o si ye. Ne ka téléphone ko don. I ka téléphone n bɛna t'i fɛ o. I yɔrɔ n bɛ ka donner nin de transférer halisa. A bɛɛ de ma envoyer ka ban. Téléphone donner ne falen ka gɛlɛn ka se o bɛɛ ma. E bɛ ka ne filɛ mun mɔgɔ na sugu de ye Jazo. E b'i yɛrɛ la fili ne ma dɛ. Han? Jɛnɛ i b'a dɔn ne ka fɛn ninnu de ka ca dɔɔni wa. Walayi n'a banna dɔrɔn ni ba cɛ n b'a di nafaw ma ka taa di. Ni tila dɔrɔn n bɛ taa di ma. Cɛ bɔ ne dɔ la sa. Ɲan combien jours ye n ka cɛ? Téléphone i sera téléphone nɛna k'i bɛna n'i ka fɛnw yɛlɛma hali sa fɛnw ma ban yɛlɛma la. E bolo ko ne ye mun den sugu ye? Jazo ne tɛ ka fuwari diɲɛ la dɛ. Est ce que i bɛ ka n faamu?
Ibe jokse wo yala la ti fuar dina mama yala la ko e mna ta wolo de. Itika ko ko moneka. Me délai de dima. Bi. À partir de 20h, nga téléphone sur on tegala. Che jene. Hey, atete mate yelen ta ibe do ro. Itiki ko ko de ba re ita woni ati saka yelen ni ta. Ibe ndo n'est-ce pas? Ne ben nega tay gamam na. Ne te mega ma. Idadi. Nga téléphone bi 20h. Ne ma ye nyala jazo. E bene do. Akan ko de bebe dabla were. Ayere te dabla yere. Ne ka kanu bamako. Bi farafu. Ni manga téléphone, ni ma nan téléphone bisuina. E jazo. E bene do e bigi yere la fli. E mude. Ibe jokse wo yere la ngati ti ofu igi yere. E te man ba onu go goya. E bege tieni be ko fe. Ne jenete ne bi clé. Ne régler ne bi clé. Jene. Ale igan famba. Ne ore fiana ne be koko ke ne ba beke ri kama. Wallahi billahi men kalifem na. Aka bonga kalmi. Téléphone on tene nyagoro foshi. Iga téléphone meta dima. E gi bolo Téléphone te nyagoro foshi e bege tan. I bolo de tsula ba ya. À partir de 20h nga téléphone ngana dia. Ne tiga jugu sa wena. Na fara kan atanda o kadeu. Me nga téléphone tunna ke nan téléphone di munti. Isira mundi anno. Dali kade me téléphone di mande. E gi bolo de tsula ba. Mena na yam. Ne te de nega de ko ne bi. Ni téléphone ma sore be mi sore ba do. E bɛ ka ne su mun de la I tɛ fɛ ka vie ka bila danger la su yan ka taa ne bɛ su mun de la sisan e ye jɔn ye ne de ye danger ye waaw ça va c'est bien a mɛnna ne kun bɛ ka danger min ye donc e de don ah bon ouais Tifa Mafa! Latifa e ni danger min ɲɔgɔn dɔn dɛ Ko danger wa? an bɛ ka danger mun ɲini ni ne don e n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ yan Varanto ta mena sisa. Ko fa me kuma. ne bɛ ka kuma e de fɛ ni n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn Ko fa me kuma. Ma ni. e Latifa